Ne tɔgɔ Fatumata Doumbia, ne bɛ GA School si la. Bon, ne content ba de bi parce que handballkɛlaw bɛɛ ye ɲɔgɔn kunbɛn bi initiative dɔ la parce que an bɛ fɛ bɛɛ bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka changement don Mali handballko la parce que a mɛnna Mali bɛ handball bɛ nin dingɛ in kɔnɔna la an bɛ ka ɲini togo sugu bɛɛ la ka dɛmɛ ɲini fan bɛɛ fɛ pour que ka se ka bɔ nin na. Ni initiative in ye initiative ɲɛnama parce que an kɔni an musow an bɛ minnu bɛ ka nin ko in organiser an content ba de don bon an bɛ fɛ changement de ka don handball la an bɛ fɛ organisation ɲɛnama de ka sigi Mali fédération na comme élection na se o ka se ka anw dɛmɛ ka Mali handball bɔ ɲɔgɔn na bon minnu fana bɛ minnu ye équipe nationale kɛ olu fana bɛ fɛ Mali an kana bɔ Mali la ka taga k'an bɛna taa Mali représenter an bɛ fɛ ka bɔ ka taga coupe de ta ka na u b'a kɛ togo sugu bɛɛ la u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ka Mali handball la taa ɲɛ u b'o kɛ. Bon, ne tɔgɔ Yusuf Maïga, ne ye AS Police entraîneur ye. Bon, ne hakilina ye min ye nin hakilina ɲumanba de an mɛnna an ma nin kɛ nin kun kan ka kɛ a mɛnna quoi an mɛnna an m'a kɛ c'est très normal an kun ka yala terrain bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ handball jebaga bɛɛ an bɛɛ ka yala terrain ni ɲɔgɔn cɛ pour que k'an ka ɲɔgɔn dɔn mɔgɔw k'a dɔn ko handball ye mun ye effectivement à travers ça mɔgɔw bɛ na ambiance bɛ mɔgɔw b'a dɔn handball ye mun ye mɔgɔw bɛ ka handball lakodɔn sisan bɛɛ b'a fɔ la sisan média b'a fɔ bɛɛ b'a fɔ la sisan ne bolo nin ye hakilina ɲɛnamaba de ye nin surtout mɔgɔw bɔra yan fo Gawokaw b'a la Kayikaw b'a la bɛɛ b'a la non moi je pense que c'est une très bonne idée a diyara n ye a bonyara ma ne yɛrɛ kɔni tiɲɛna c'est la première fois nin fɛn in ka kɛ mɔgɔ min initiative ta kɔni non foli ka kan. Maintenant ça non comme handball bɛ gɛlɛya kɔnɔna la e yɛrɛ bolo solution ye jumɛn ye pour ka bɔ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔ. Bon ne bolo handball bɛ gɛlɛya min na pour que an ka bɔ a dingɛ kɔnɔ f'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ mɔgɔ kelen tɛ quoi mɔgɔ kelen tɛ se ka handball bɔ dingɛ kɔnɔ n'an joueur kelen ko k'an b'a kɛ manamanakan don ni dirigeant ko k'u kelen b'a kɛ manamanakan don ni fédération ko k'a bɛ ligue k'a b'a kɛ a tɛ se k'a kɛ handballeur wo ligue wo fédération an bɛ jɛ k'an fara ɲɔgɔn kan de an bɛ se ka handball bɔ dingɛ kɔnɔ ka jɛ ka kan kelen fɔ fana an bɛ se ka handball bɔ dingɛ kɔnɔ mais n'a fɔra k'an ka kɛ yan partie non a tɛ ɲɛnabɔ joueur k'a fɔ k'olu b'a bɔ o tɛ se fo an ka fara ɲɔgɔn kan de bon an filɛ fara ɲɔgɔn kan min na n'a ka ca Ala fɛ ni handball bɔ dingɛ kɔnɔ siga foyi t'a la handball bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ wa an hakili bɛ mun na an b'o sɔrɔ handball in na bon ladilikan min bɛ ne fɛ ka se joueurs ma an filɛ ka nin fɛn in kɛ bɛn ni kɔrɔma min kɔnɔ moi je pense que an ka continuer nin fɛ c'est à dire équipe ko bɛ na ni compétition de bɛ yen sinon en premier lieu handball de bɛ na fɔlɔ parce que an bɛɛ ko handball de fɔlɔ bɛ yen yanni an ka se équipe ma an filɛ ka ɲɔgɔn kanu cogo min na an ka continuer nin fɛ hali nin na nin bɛ kɛ sababu ye an ka championnat n'an ka fɛnw a bɛɛ bɛ diya ka sɔrɔ kɛlɛ ma bɔ a la mankan ma bɔ a la de fait que an bɛ ɲɔgɔn sira labɔ an bɛ ka ɲɔgɔn baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tan nin bɛ kɛ atuba de y'an bolo hali terrain na an bɛ ɲɔgɔn sawusali min kɛ handball compétition yɔrɔ la nin bɛ kɛ sababu ye a bɛɛ bɛ jɔ an ka continuer nin chemin kan an ka ɲɔgɔn nɔgɔ ko moi je pense que handball bɛ taa ɲɛ. Jama fɛn fɛn y'a sen ta ka se yan ne ye Cheick Konate u b'a fɔ ko Takala ne ye yan directeur général ye wa ne yɛrɛ handball kɛla kɔrɔ ye Takala in sɔrɔla handball de fɛ dɔwɛrɛ tɛ ko tasuma kala handball komi an ka animateurs tun b'a fɔ cogo min na sisan nɔ micro la Allemands de ye nin jeu in ka créer olu de y'a inventé ka fara sport tɔw kan k'a kɛ bolola ballon ɲɛnakɛla ye awa donna Mali kɔnɔ yan nɔ komi sport tɔw bɛ donna yan cogo min na sɔrɔdasi kɔrɔw de nana n'a ye ka na yira denmisɛnninw na kabini sɔrɔdasiw b'a kɛ ka tila ka don ekɔlisow kɔnɔna la fo ka bɔ n'a ye kɛnɛma k'a kɛ jeu populaire ye san na a kɛra komi Mali sport bɛɛ bɛ kɛ cogo min na o tuma aw minnu ye nin labɛn an b'aw bɛɛ fo Katikɔn an ye bɛɛ dɔn ale de nɔfɛ ɲɛmɔgɔ minnu na san an ma yan k'a daminɛ Ablayi ka bɔ yen Ablayi kana ni Tunkara ye u fila k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka na anw sɔrɔ yan nɔ
kana ni ko ina dia aba don dɔrɔn ka fɔ ala bɔra mun kama badenya sinjiya kelenya Mali handball kɛla fɛn bɛ Bamakɔ yan nɔ Bamakɔ équipe bɛɛ bɛ yan nɔ bi an bɛ ligi mɔgɔw fo o la aw ka baara hakili ɲumanya la awa aw minnu fana nana entraîneur minnu bɛ la degeden karamɔgɔw a arbitre a dɔgɔtɔrɔw a joueur cɛman ni musoman ne de fɔra aw ye sport tɛ foyi ye ko ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔ sport tɛ foyi ye fo ka badenya sinsin sport tɛ foyi ye fo ka kelenya sinsin yarabi ala ka nin bɛɛ kɛ sababu ye ka hinɛ don an dusukun na an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ ka ko to ɲɔgɔn taga la Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi yarabi nin ka kɛ sababu ɲuman ye ka Mali bɔ dingɛ in kɔnɔ ala ka maliden bɛɛ bɛn kan kelen ma ne kɔni ka foyi tɛ ne bolo k'aw fo k'aw karama ka dugawu k'aw ye an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an ka dugawu kɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye aw minnu ye denmisɛnninw ye aw de sini ɲɛsigi ye a y'aw bolo don ɲɔgɔn bolo aw ka ko to ɲɔgɔn ta la aw ka da aw ɲɛmɔgɔw la ka da aw karamɔgɔw la n'o kɛra vraiment aw bɛ Mali bɔ dingɛ kɔnɔ o kuma dɔ de tun bɛ ne bolo kumakan ɲɛ kelen k'a lase jama ma bɛɛ lajɛlen ni ce o kuma a kɛto b'o la sallallahu alaihi wa sallam